tɛgɛ dala sigana mɔgɔ maa 7 kan senu gendarmerie maaw kɔni fɛ ani min ye essence bidon 20 litres kɔni 400 ani kɔ ye. An balimaw aw bisimila ye an ka bi kabako kɛnɛ kan. Bi kibaruya min b'an bolo an ka kabako kɛnɛ kan o de k'a jira k'a fɔ ko min ye majugukɛlɛ ye ni an b'a fɔ ma lutte contre terrorisme ni an ka finitigiw kɔni wulilen don o fɛ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na. A yirala k'a fɔ ko Senu mara la ko k'a daminɛ tɛnɛn tɛmɛnen na fo ka n'a bila mai kalo tile 24 kɔnɔna la olu kɔni ye baara dɔw kɔni kɛ. Baara minnu hukumu kɔnɔna la min ye siganama maa 7 ye ko u kɔni bolo kari olu kɔni kan. Ayiwa ko ni waleya ninnu yɛrɛ kɔni ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ o de ye k'a fɔ ko maa dɔw wulila ko ka yira ka taa fɔ Senu gendarmerie maaw ye ko station dɔ kɔni bɛ yen n'o ye taji feere yɔrɔ ye Senu yɛrɛ ko olu kɔni ni banbagatu kɔni bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ayiwa o hukumu kɔnɔna la ko ka daminɛ mai kalo tile 22 la fo ka taa bila mai kalo tile 23 kɔnɔna la Senu gendarmerie maaw kɔni wulila ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ ni taji feere yɔrɔ in kɔnɔna. Olu ka sɛgɛsɛgɛli hukumu kɔnɔna la ko don fɔlɔ min na u kɔni taara k'u taara bɔ min ye 20 litres bidon kɔni kan o 20 wa a bɛɛ lajɛlen kɔni kun falen don taji la ko essence b'o la gazole kɔni b'o la. O kɔfɛlen kɔni na k'u ye o 20 litres 20 in kɔni bɛɛ lajɛlen ta ka taa n'a ye. Ayiwa o kɔfɛ tuguni min ye mai kalo tile 24 ye maa wɛrɛ taara ka t'i dama kasi min ye Senu gendarmerie maaw kɔni ye ka yira k'a fɔ ko olu kɔni sigalen bɛ ni taji feerela ninnu na ko u ni banbagatuw bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Tuma min na o waleya in kɔni fɔra min ye gendarmerie kɔni ɲɛmɔgɔ ye ni an bɛ fɔ o ma ko CB ale kɔni y'a ka cɛdenw bila ka taa dugutilaba fɛ nin yɔrɔ kɔfɔlen in na ka taa sɔrɔ ko 20 litres bidon min bɛ yen nɔ a bɛ 400 ani kɔ kɔni bɔ wa a bɛɛ lajɛlen kɔni falen kɔni don taji kɔni na. O de kun na ko u ye ni taji bidon ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni cɛ wa k'u taara min ye maa 7 bɔ ɲɔgɔn kɔ ye u taara o kɔni sɔrɔ o maa 7 kɔni na ko maa 6 kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni ye siganama ye wa ani min ye nin station yɛrɛ gérant ye ko o fana kɔni tun bɛ yen nɔ. Wa tuma min na olu kɔni sera nin yɔrɔ kofɔlen na k'u ye maa 6 ninnu kɔni cɛ ani nin bidon ninnu wa min ye station yɛrɛ kɔni gérant ye ale kun y'a lajɛ ka boli tuma min na ale kɔni bolila nka ko o dugujɛjɛ a yɛrɛ wulila ka taa a yɛrɛ di gendarmerie kɔni ma. Ayiwa a yirala k'a fɔ ko nin taji bidon in kɔni na ayiwa hali bi finitigiw ka sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna la u bɔra kalama ka yira k'a fɔ ko nin taji feere yɔrɔ in na ko min ye 20 litres bidon ye o 2,000 ani kɔ de kɔni tun bɛ yen wa a yirala k'a fɔ ko essence nɔ kɔni b'a bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la wa min ye nin makofɔli ninnu ye u sɛgɛsɛgɛli gosili la a yirala k'a fɔ ko u bɛ nin taji ninnu ta ko ka taa feere yɔrɔ dɔw la yɔrɔ minnu na banbagatuw daga yɔrɔ kɔni bɛ yen nɔ ko o yɔrɔ yɛrɛ tɛ yɔrɔ wɛrɛ ye ko de ye k'a fɔ Yanfoyila mara la ani min ye Kanana fana mara ye ko dugu dɔ fana bɛ yen n'o tɔgɔ ye Filamana ko ni taji ninnu kɔni bɛ ka taa yen ayiwa ko sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko nin yɔrɔ kofɔlen na ko banbagatuw daga yɔrɔ de bɛ yen nɔ ka caya o de kun na min ye nin maa kofɔlen ninnu ye n'olu bɛ taa maa 7 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na olu bɛ finitigiw kɔni ka bolo kan ko sɛgɛsɛgɛli bɛ ka da u kun wa wuni kelen min ka taa o bɛ da u kan ayiwa an hakilila jiginna an b'a yirala k'a fɔ nin dɔgɔkun laban in na an ka finitigiw olu kɔni bɛ baara bɛɛ lajɛlen na walasa ka majuguw gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye état major des armées ale ka sɛbɛnlama kɔnɔna la a ye maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ladɔnniya ka yira k'a fɔ ko finitigiw ka baara dɔ hukumu kɔnɔna la k'u ye majugu 200 ani kɔ de kɔni faga wa min ye moto minnu bɛ nin majugu ninnu don moto min sera ka minɛ nin majugu ninnu na k'o bɛ taa moto 900 ani kɔ kɔni na ayiwa an bɛ dugawu kɛ ala ka nin kɛlɛ in kɔni ta ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ka sebaaya di an ka finitigiw ma walasa nin majugu ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ta ka bɔ an ka jamana kɔnɔ cogo min ayiwa an balimaw ni ne kɔni tun ye an ka bi kabako ye ka da aw tulo kan aw ni ce aw ka kulumajɔ la aw k'a bɛn an ka kabako wɛrɛ kɛnɛ kan.